kabako nouvelle fana be balmao ay émission aya partager comme Mali armée kabako da information soro quand kabako de da ka shuko terrorisme nu u dongo che balmao farabugu madia nouvelle munu soro o temelengo ubeka galon la hauta do tige France 24 ni RFI Mali kono ya balwa wa galo wa gabu aklima esi afamu ku fuka mangan wuli ka Malien jatre ka Malien lasira koronfela la o temelengo nouvelle duma min ben tuguni en balwa shogal ko kala maiga ay kobake balwa ay kobake ay vidéo in partager aga kerbla ay ker digidiga partager groupe WhatsApp shogal ko kala maiga balma bientôt drone gland usine armement usine abno soro Mali kura kono menado appel développement même balma je vous demande vraiment de faire le maximum de partage puisque vous avez une page sanctionnée là il m'a allé un titre modifié pour que vous kana se ka page ya famu vous kana se ka signalement vous kana dun jogo sur un page qu'on a là et quand un chérif ka fo chaque chérif tiami ay dara kabako frati ala chérif ka so kabako fra la fra munu na kay pana pas de ma tension diabète furu dimi rendimi kodimi pana ka cha chérif ka numéro 75 64 10 10 ni be fa ka so ni be fa kan fra so 75 64 10 10 o temelengo kanga kutubu na nga wali fo sheku la sanakane pele abese ko ateta te mogochi koko na willa maliko la wuli be ka segere ka shek sala fo kanjalo ale de fay segu dawda kanjalo fo yan fo tuba kura murke ka kuma mancha ani ala to sigilenu mogo bala ma ni murudin boxula et mbolmo wal sa e partage fanga buya je veux le maximum de partage o temele mbolmo et toujours comme ka olu akli jigin amanga studio préparation na me ka commencer ka démo sur alsa amago be malien wa demela pour que am se ka studio daele ka émission nyana ma chamange est-ce qu'il y a famu ka bo sogon la ka na monde professionnel là donc ni munu yan demain vraiment kadan parce que am be fa ka war sur ante fa ka sur takulon fait ante fa ka war sur sirakulon fait est-ce que vous voyez donc ame ka dɛmɛ o sɔrɔ mais alisa mago bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ la min se a kɛra wari o a kɛra caméra yo parce que caméraw da ka gɛlɛn a kɛra projecteur ou a micro donc voilà ça sera la bienvenue donc ni minnu bɛ fɛ k'an dɛmɛ a bɛ numéro min wele o de ye 77 67 0017 77 67 0017 ni minnu bɛ fɛ k'an dɛmɛ donc n balimaw an bɛ don an ka sujet kɔnɔ sans balma ambora ka information munu soro ko ba maliba anga armée anga fierté balma kabra fora communisme bena ta a o be ka terroriste shuka ke Mali armée ka samia dunda min flani o ya fo terroriste e communisme bena tagali min ke ku ka fere ke ko Mali seneke yoro babe ko Mali seneke yoro ko terroriste ko tu dogo tula ka Sénégalais bali Sénéla ka embuscade da armée donc quand on a malo soro an gana nyo soro pour que ko ga population sengé fanga mimbe fanga yi anege ga population na fanga ka ta aw ma wala shogal ko ka économie nge donc on est fait an ga localité mi ma information mi soro ko farabugu yanfana balmo olu ye malo Sénégal de an ga du ka fa olu ye nyono yanfon ye an ga du ka fa be bo oro nununa bolmo ambora ka mime comme Mali armée terroriste boronto comme Mali armée tieni do terroriste kun akabula ka lima comme Mali armée plus de 300 terroristes ko armée olu le bobara la u kunana mission mina kanga Sénégalais bali u ka Sénégal u kunana mission mina ka Mali empêcher anga balo soro parce que ni Sénégal ma ke balo da be gɛlɛya ni balo da gɛlɛyara population be wili fanga kama an balmaw Mali armée ye baara kɛ a ka bolaka lema aw ma ye an équipement dɔw ɲini wa
mɔgɔw m'a faamu an équipement min ɲini plus de 10 000 équipements blindés ni sud-africains ka Cobra b'o la est-ce qu'il y a faamu ni chinois ka Lynx b'o la ni russiens ka Berdem bɛ o la véhicule amphibie a bɛ boli bɔgɔ nɔrɔnɔrɔ la a bɛ boli geren kan n'a sera ji ma a b'i kɛ bateau ye ka pɛtɛ ka boli ji sanfɛ a bɛ ka mugu ci en même temps i b'a ye k'a fɔ n balimaw an véhicule kura minnu sɔrɔ ani an véhicule fitinin dɔw fana sɔrɔ n'u katurulaman don o véhicule katurulaman ninnu bɛɛ dabɔra mun de kama n'i ye Mali zone ta k'a lajɛ surtout an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu na i b'a ye k'a fɔ bolon de bɛ yen an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu na i b'a ye karew ka dɔgɔ i b'a ye mobiliw bɛ balan bɛsi bɛ balan est-ce qu'il y a faamu o de la i b'a ye k'a fɔ Mali armée ani nin Berdem ninnu nana n'u donna bɔgɔ nɔrɔnɔrɔn la n'u ye bɔgɔ foroki n balimaw fo dingɛ bɛ tigɛ mobili pinɛkɔrɔla la o véhicule blindé ninnu n balimaw n bɛna kabako de fɔ aw ye c'est des révélations bɛ yen o véhicule blindé ninnu a bɛɛ sera terrain kan an bɛ wagati min na ko Faransi de y'i kanto est-ce qu'il y a faamu u ka interview dɔ la u y'u kanto ko véhicule blindé minnu nana Mali la ko minɛn minnu tun bɛ Mali la ko n'u tun bɛ aéroport base Senu na k'olu ɲɛ tɛ minɛn ninnu na ko minɛn ninnu taara min dɛ ko est-ce que ko minɛn ninnu ma taa jamana wɛrɛ la n balimaw n bɛ min fɔ a ye a ye kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn ye n balimaw a bɛɛ déployera est-ce qu'il y a faamu kɛlɛdaga la donc o de senfɛ an ka avion ye surveillance aérienne daminɛ Farabugu n'a a nɔkan a tɔgɔ Farabugu n'a a village fantan naani bɛɛ la an ka avion Sukhoi 25 ani Albatros olu ye patrouille de daminɛ an ka dugumamɔgɔw a tun bɛ terroriste kɔnɔ ko Mali armée tɛ se ka avancer ko bɔgɔ nɔrɔnɔrɔ b'an kɛɲɛ mais n balimaw k'u dabali de banna quoi a tun b'u kɔnɔ ko n'a avancera ko bɛsi ninnu bɛ balan bɔgɔ nɔrɔnɔrɔ la mais u t'a dɔn véhicule kura minnu nana n balimaw olu ka jugu bɔgɔ nɔrɔnɔrɔ ma o véhicule ninnu bɛ boli ji la ɲɔnɔ yanfan bɛɛ ye ji de ye n balimaw terroriste u ye rassemblement kɛ k'u tila yɔrɔw la secteur la k'u bɛ taa sɛnɛkɛlaw bali sɛnɛ la o y'a sɔrɔ Mali ye opération aéroportée ka cɛw fili ka bɔ hélicoptère la dugumamɔgɔw bɛ ka avancer ni blindés ye u bɛ ka ji foroki cogo min na terroriste yɛrɛ jɔlen i bɛ véhicule blindé i b'a ye a b'i tilen ji ma a bɛ kɛ bateau ye caman dɔnko banna o yɔrɔ la dɛ terroriste baden de dɔnko banna o yɔrɔ la o de senfɛ k'u bɛ bi sɛnɛkɛlaw kan n balimaw an ka avion ye frappe aérienne kɛ n balimaw frappe aérienne na terroriste jɛnsɛra de Farabugu est-ce qu'il y a faamu u jɛnsɛlen u ɲɛ bɛ blindés bɛ ka bɔgɔ nɔrɔnɔrɔ foroki u nɔfɛ u bɛ ka bɔgɔ nɔrɔnɔrɔ foroki fo ji bɛ ka c'est à dire fo dingɛ bɛ se véhicule blindé ninnu nɔfɛ n balimaw n'u ye blindé kanu jɔ yɔrɔ min na u b'o o kogo labɛn ka bɔ yen n'u y'a jɔ tu min na u bɛ tu yɛrɛ kɛ ka bɔ yen n balimaw kungo kɔnɔla kɛra foro kɔnɔla kɛra i ko tile de nana est-ce qu'il y a faamu c'est à dire sufɛla foro kɔnɔna kɛra i ko tilese kuncɛ de bɔra ala ni tasuma fɛ avion bɛ ka tasuma cracher avion bɛ ka tasuma fili ka bɔ sanfɛ dugumala la fɛnɛ tasuma bɛ yen an ka tireur d'élite bɛ ka progresser cɛ n balimaw a opération ɲɔgɔn ma kɛ an ye min mɛn quoi a opération ɲɔgɔn ma kɛ est-ce qu'il y a faamu terroriste dabali banna k'olu t'a dɔn ko Mali armée ko minɛn m'an bolo k'an bɛ se ka boli bɔgɔ nɔrɔnɔrɔ la k'u t'o dɔn o de la n balimaw équipement minnu nana n balimaw bɛ min fɔ a ye a équipement ninnu bɛɛ de adaptelen don Mali kɛlɛ kama a équipement ninnu nana de ka Mali kɛlɛ de ban an bɛ wagati min na kɛlɛ de kana wuli tuguni surtout équipement ninnu nana samiya de kɔnɔ n balimaw Asimi ordre di ko ka opération intensifiée samiya kɔnɔna la k'a tɛ fɛ a ka mɛn ko terroriste taara sɛnɛkɛlaw bali u ka sɛnɛ la balimaw bilan de filɛ terroriste 300 ni kɔ an ye min mɛn ko Mali armée y'o bɔ baara la est-ce qu'il y a faamu Farabugu yan fan na balimaw an ka cɛw bɛ baara la n balimaw cɛw bɛ baara la minɛn bɛ Mali armée bolo a ka bon lakalema n ko ne taara Sévaré ne y'u ye Sévaré
an jigina ye est-ce qu'il y a famu ka aéroport là albatrosi fla sukoy fla jigina dro olu décoller là balmo mu décoller là o be patrouille la sanfɛ mu ye kabako dɔ kɛ démonstration ne yana wallahi balmo anga avion mu be ka boli le mobti ba sanfɛ c'est à dire uni ba cɛ quoi i b'a fɔ ko avion mina jigi baji kɔnɔ quoi o be ka boli a tɛ tɛmɛ avion ni ba a tɛ tɛmɛ 5 mètres ka 5 mètres ja o be ka terroriste ɲini ji kana la cɛ mina m'an bolo balmo Mali labɛnnen don balmo Mali kɔgɔlen don Mali pɛrɛlen don guerre min u bɛ ka guerre min imposer an ka billahi an pɛrɛlen b'a kama o de senfɛ balmo i b'a ye k'a fɔ an bɛ ka nin victoire min sɔrɔ victoire in tɛ ka kun Faransi fɛ u ye RFI ni France 24 de bila ka lahaw ta galon dɔ tigɛ cɛ u ye galon tigɛ sa balmo k'u bɛ aw population paniquer ka aw ja tigɛ u taar'u ka journaliste kirikara dɔ de sigi France 24 plateau kan ko Wassim Nasr o journaliste ko ka kuma Mali situation kan o journaliste de bi k'i kanto ko Wagner min bɛ Mali la yɔrɔ u b'a fɔ ko Wagner bɛ Mali la ka sɔrɔ Wagner tɛ ka Russiw de bɛ yan ko Russiw ka cɛden min bɛ Mali la ko mankan min kɛra Poutine ni Prigozhin cɛ ko olu k'u caman bɛ ka Mali bila bi k'u caman bɛ ka bɔ Mali la k'u caman taara ka bɔ Mali kɔnɔna la n balimaw k'an ka allié Russie minnu ye k'olu ye Mali bila ko ka taa u concentrer Russie ni Ukraine ka kɛlɛ kan n balimaw nkalon denbatigi don tiɲɛ t'a la a b'a kalama k'u bɛ ka commencer ka paniquer de don mɔgɔw hakili kɔnɔ o bɛ fɛ ka mɔgɔw la paniquer o bɛ fɛ ka mɔgɔw ja tigɛ o bɛ fɛ ka mɔgɔw ja siran an bɛ wagati min kɔnɔna la n balimaw n bɛ min fɔ aw ye n balimaw a kuma ninnu tiɲɛ t'a la o ma dan o ma dɛ ko kɛlɛkɛminɛnba tun bɛ aéroport Senu na ko Russiw k'olu tatɔ qu'est-ce que k'u n'olu kɛlɛkɛ matériel ninnu ma ta wa k'u taara dugu wɛrɛ la ko Poutine ko k'u ka Mali bila n balimaw a ma nin dugu bila galon ye a ma nin dugu bila galon ye n'an kun ye France 24 ni RFI to an ka jamana kan est-ce que Mali kun bɛ se ka suma ni France 24 ni RFI kun tora Mali kan nɔ u kun bɛ na an ka jamana ci k'an ka jamana déstabiliser u bɛ ka nin intoxication de kɛ k'u bɛ anw lasiran ko Russie minnu b'an ka jamana la ko olu ye Mali bila k'u caman bɛ ka rentrer k'u n'an ka armes bɛ ka taa n balimaw tɛ min dɔn le Mali est en train de prévoir plus de 19 GTA 10 ani 9 olu ka minɛnw minnu nana automatiquement minɛn ninnu a tilancɛ sera a seyɔrɔ la n balimaw GTA 19 12 ɲɔgɔn bɛɛ formera n balimaw o bɛ kɛlɛ la bi an bɛ wagati min kɔnɔ u ka maramafɛn d'u ma tellement que renseignement tigɛra Faransi la u ka Wassim Nasr a b'a fɔ interview in kɔnɔ ko sisan ko Mali dɛsɛlen ko terroristes bɛ ka fanga sɔrɔ ko mais ko moyen tɛ olu Français bolo ko ka vérifier ko terroristes bɛ ka fanga sɔrɔ ko parce que ko France force aérienne k'olu se ka opération kɛ Mali territoire kan ko France avion k'olu se ka wuli Mali territoire kan Mali sankolo ko France avion interdilen don a la ko France force spéciale tɛ se ka se Mali la an ma fɛn dɔ faamu cɛ an kɛra an ye France gɛn a ma bɛn u ma an kɛlen ka France gɛn a y'u tɔɔrɔ an kɛlen ka France gɛn a y'u kamana gan a y'u dabali ban a y'u ja tigɛ o de la u bɛ ka nin nkalon ta k'a da an na ko Russie bɔra an ka jamana kɔnɔ ko Russie bɛ k'u ka minɛn cɛ ko Mali ka armement ba min tun bɛ aéroport Senu na n balimaw tɛ min dɔn anw ka armée est trop stratégique n balimaw n bɛ fɛn dɔ f'i ye base aéroport Senu aviation civile ani militaire u y'u détaché de ka bɔ ɲɔgɔn na aéroport militaire i sigilen i tɛ minɛn foyi ye n'u y'a yɔrɔ bɛɛ de clôturer ka avion an ka minɛnw k'a bɛɛ bila hangar kɔnɔ i tɛ se k'i to yɔrɔ jan k'i bɛ minɛn ye tuguni i b'a dɔn an ka kɛlɛkɛminɛnw an y'u dogo yɔrɔw de déplacer an ka kɛlɛkɛminɛnw an y'u déplacer pour que Faransi kana o repérer an y'u déplacer pour que k'an ka kɛlɛkɛminɛnw nombre tunun la an y'u déplacer parce que u ka satellite coordonnées min kun dir'u ma u ka satellite n'u bɛ ɲinili kɛ u bɛ ɲinili kɛ aéroport Senu de la k'an ka minɛn bɛɛ maralen bɛ k'an ka minɛn fanba maralen bɛ Sadio Kamara ye minɛnw bɛɛ la déplacer ka bɔ aéroport la minɛn kelen tɛ aéroport la bi an bɛ wagati min na minɛn minnu bɛ yen o ye minɛn normaliw de ye an ka minɛn bɛɛ sera kɛlɛdaga la donc Wassim Nasr bɛ ka taa i kanto est-ce que y'a faamu ko minɛn caman tun bɛ Mali aéroport la k'olu tɛ yen o tuma a b'ale kɔnɔ k'anw ka minɛnw k'anw ka kɛlɛkɛminɛnw k'a nana so parla de kama wa a b'olu kɔnɔ k'anw ka kɛlɛkɛminɛnw
Quand il y a Sandro, est-ce qu'il y a famu 22 ani défilé kela ani bagabaga kela ou tado. Mbalmo na sera sévaré. Abado kan avion te klonge la billahi. Ne mina e sévaré. Ne avion e sévaré ma delika avion ye Mali kono quoi. Ma delika ye Mali fontan nani ben. E chembalmo Sadio Kamara Shogel ni Asimi. Ou ye fenda ma min tote mina. Ou yanke forteresse de. Ame wakati mkona la bi. Donc même une fois, Francis journaliste ou bla le même mission est là bi comme Mali jatge, ko Francis Tara, comme Mali jatge, ko il reçoit be fega ba noné, ko ni ministre Tara sisa, ko il reçoit fenebe kataka ko terrorisme de bena fanga soro, o ka objectif est kan lasira, il a fait 2012 où y Mali bin sur le plan médiatique. Ka fo ko rebelu e yoro clanché bemene ka soro tien kuntala. Obo baramina Mbaloni ala sona ute se soroka Antoine. Au man disida ou disila wallahi France te se soroka Antoine. Ankala ala la ngo fori. Esi ya famu. Donc on est simple Mbalmo. Iba premier ministre Shogel Kogala Maïka. Atara yoro do inauguré Mbalmo. Ne ma foi ngo Mali binadia. Shogel kuma mi fo. Kanye assimie abse kelela. Mais ama assimie kabse kanani économie abse kanani sora abse kanani dunga fay. Mbalmo, ordinateur gland usine, téléphone gland usine, tablette ou gland usine. Mbalmo, Shogel Tara inauguré Mali kono bi ame wakati mena. Mbalmo, aba kalama o inauguration avancée o beka fin d'or nyabla barake. Mbalmo, ordre dira Mali technicien ma, ordre dira Mali scientifique ma. Quand mago be drone technologie ku ka nyini. Avion glani, iba e kafo ou beka surun est-ce qu'il y a famu ou betani nyoye drone ni avion glani be ou ka surun nyona technologie ou betani nyoye mbalmo ay école de bla sur place na be foma ko pôle scientifique chargé de la robotisation et de l'intelligence artificielle mbalmo iba e kafo au fin nous ameka commencer ka ko tonobo Shogel Tara yoro do inauguration a yoro ordinateur, téléphone, écran plat, est-ce qu'il y a pour nous? Fin électronique, ou tara usine, ou tara inauguration, ya bebna gla Mali la, me wakatimna, Mali jatodo. Ni kwe ni fwanye ange dala. Ni kwe ni fwanye, ang ma miri ka fo, wani tise ka kem Mali kura kono. Ode la Shogel ya fo. Ko ay bara mie, oui, armée bara, diplomatie bara, comme amène le développement bara de que Shogel bega programme bo aouye Malion. Malion amena soroke. Malion aga senge mina ban. Ni école mi mega créer ordinateur glani kama. Ni usine mi mega créer ordinateur glani kama. Ni mina mo ba de ta est-ce qu'il y a famu. Wa ato usine mana boy. Armement gland usine fene mbalma ou bena ni au projet fene Mali kono. Ibaro nunu bere betani yoyen. Usine d'armement ou mena créé et téléphone gland oro. Est-ce qu'il y a famu aleni ato tablette gland oro ou lube ka créé. Ani école do blala sur place. Mimina scientifique ou fra yoronga. Mbalma au korode au final comme Mali be faire bombe gland parce que technologie nunu ni ça va fra yoronga. Mbalma ibe missile monter ka Afrique ta sans fin. Donc, Balmo, vraiment, même une fois, ayo akli sigi bi, ayo jigi sigi Mali kurako tient de don galonta la wili baldo. Mali be barala, Shogel be barala, Asimi nunu be barala, nene kume ambolo ka daw kulo ka salamu alaikum.